bateau là ka kɛlɛ kɛ k'a fɔ ko Faransi bolo jɛlen don Niger kana ko taara Arevasi ka uranium bɔ que Franci est devenu vraiment une puissance c'est-à-dire en matière de production d'uranium. Et quoi il y a un kele beke Franci talent flené c'est ça. Uranium ko chugori. Abchugori. Kele kira malaya gazi yera gazi bi bo. Mais jalo ta kala ma ko gazi bi ka bo re. Ni kuna fundi to ama ou bien parce que mam pour ça kuna fundi to do ama ou bien mun fora be ka se odro nega me ka se odro nega korole ndro ko hakila jigunge unana kule si sanga sanu garantaye kene bambulo yoro bambulo amanga sanu koro mina fobi yoro kon be sanu bien coulé malam d'un coulé kanatu Bougouni ok d'accord alhamdulillah lichombi c'est fentan kun fem fana be kan jigi sigi c'est fana bina hein nun ko man jigi sigi de c'est bien wakati ko non e ba ko Cheningala yabi Cheningala don. Ode mami nabi anyini ki bla bakan. Bami ni atna ça dit que fin ka vraiment il sait qui innon chugomina. Ato nyayiri la quoi. Ayam na doron kita ki bla baga. Voilà, Cheninga ati ningali ke ibise non la wayti sala ale bi bla kan. Voilà, o tigi Cheningala de ati nyali kalata. Donc na meta baw baka. Anga son ka nyogon diga anon amoni na non la quoi. No tabe ke Chenne quoi. Parce que jamana dum mon est beau fujine. Oui, en méta kata, c'est comme nafo de que ibegala ya. Amunumbe. Non maçon ka fo ko ibeka bisi. On nana fanga di ibekama. Munu sona kabisi. Mais fanga di ibekama. Munu tume ibeka ko tien la kabisi, iba kala ma ko lu bora ibeka kerefere. Ibeka reka deme kono. Ka toyi ibi se tise munu moko tola ibe ndron abana o le toray mo ka di fanga fene yo ibi se tise auto le gasira e kon be ndore ka maintenant ibe ga bi se atise comme asigira kaba o kuma ma ban et puis ma sofle kenefle amunu ko san ko ango barake on ibe la odo ko faso jugo ibi se tise o yani kalata ka ke kalamata sisan ma sigi sisan Malding, allez ti boimblo, allez bi to ibi se de quoi. Non, bana. Anti élément, ça dit que tarade ka kem jamana nyama parce que ka bisi donc akele aba kele ça. Aba kele. Wati mina kaka ke sans saba ani kalo wolonvla. Malion toraya. Atseka ke anana sisane wakati ka dama femi chena. Ko fem chena sa mwan ko tsika glan sangeli sanfla. Eko kabisi analen tu ko katsire ko samugane chenindo afora ko otere ko ale rebna kura minke sisan kwa ka korokoro samuga minchena ko tui ale ka kura ya inna na saib na minge eji se okona ka juguma okona ka cheni wa kenyuma voilà si vite seka ina ça parce que we a formule na hani donc il va couper la match couper évoluer tout mais on te évoluer quoi donc comment te quoi comme fin gland min chena samu kan ko ko aller rebolo be mina san ko kana chien quoi on a chama jara ma ko évoluer tu vois on a le bébé ne après c'est atissé aller bien mais élection là amaklo là oh c'est absent ko wakati de carême parce que
e bɛ na am kana gun filana mina o ye kɛ de bon ni kɛ fɔ o ye farmagwan bon honorable cɛmɔgɔ dun be jogin dona est-ce que farmagwan ka doli tu sais que parce que est-ce que honorable fin Moro Keita la jorani an ka kɛ mi an ka farmagwan est-ce que hali sisan an ka jamana ɲɛma caman fana kumaru caman na u tina o piège kelen kɔnɔ tuguni ya o be ne c'est pourquoi mɔgɔ t'a ɲini bilen ka kɛ quoi bɛɛ b'a ɲini ka kɛ n b'a la nafɔ n t'a la mais n b'a la nafɔ n t'a la o fɛnɛ dan yira o dan yira donc an tɛ se ka to kɔnɔ an bɛ taa kɛ in de kɔnɔ o de bɛ wasa kɛ parce que a yɛrɛ ko Moribo Toro janfa min na o tiɲɛ yɛrɛ bi donc n'o tiɲɛ yɛrɛ bi i man ka siran o ɲɛ bilen o i b'a kɛ de oui c'est ça ko bɛ évoluer de oui ko bɛ évoluer de mais bɛɛ bɛ fɛ on fait semblant i b'a kɛ i n'a fɔ i bɛ ka ko kɛ quoi ka taa sɔrɔ foyi ko bɛ tila k'an bɛɛ minɛ ouais ça va i m'a ye an tɛ évoluer donc o la n'an ye misaliya ta Buguni ta kan sisan san kɔnɔ k'a tɔnɔ bɛ se ka bɛn joli ma san kɔnɔ a bɛ taa dividende ye 72 milliards jate chiffre d'affaires est 400 milliards ne ye a bɛ ka baara yɛrɛ bɛ ka munumunu ni miliyari 400 donc saraw ni fɛnw sannen kɔfɛ tɔnɔ bɛ se ka kɛ n ma fili est-ce que jamana kantigi ma miliyari 71 de fɔ 72 72 o ye tɔnɔ de ye baara in tɔnɔ bɛɛ Mali bɛ se ka joli sɔrɔ o la 30%. donc o 30% an ka kɛ calcul coloso ye c'est comme o la sisan Mali bɛ se ka 30 sɔrɔ o la 30 a bɛ an k'o kɛ o 30 kɛ miliyari 30 ya miliyari 30 n'o kɛra an talen kilancɛ an bɛ se k'a ko ye an ka ko ye quoi comme an ta don an ta don quoi an ka ko ye quoi miliyari 30 bon o miliyari 30 an b'o de sɔrɔ san kɔnɔ ko baara in kan ka kɛ san 21 donc miliyari 30 sigi 21 sibo tu bɛrɛ bɔ dɛ a bɛ nafa mun lase ayi a bɛ nafa kɛ o nafa kelen don nafa kelen de don c'est très bien mais ne kan bɛ de ni pour que a ka nafa de kɛ quoi parce que i b'a dɔn ko sɔrɔ ninnu filɛ nin ye ale ye san 21 baara de ye o san 21 baara a bɛ ni nafa de kɛ n'a y'a ta ni cogo la jamana bolo bɛ don min kɔrɔ n'est-ce pas n'o tɛ a bɛ fɔ ko baara wɛrɛ bɛ k'a kɛrɛfɛ nka baara wɛrɛ minnu bɛ k'a kɛrɛfɛ o baara in minɛn bɛɛ bɛ bɔ jamana wɛrɛ de la oui effectivement a taji bɛɛ bɛ bɔ jamana wɛrɛ de la wa ni baara in yɛrɛ fɛn min ɲininen don dugu jukɔrɔ n'o sɔrɔla o fɛnɛ bɛ tiɲɛ o cɛcogo kelen na ka taa jamana wɛrɛ de la kuma t'o de ya ok d'accord a mana kɛ ɲa o ɲa ma minnu b'a ta ni minnu nan'u sigi ka baara kɛ olu bɛ min sɔrɔ a la an tɛ se k'o sɔrɔ a la olu dun u ka baarakɛ cakɛyɔrɔw dayɛlɛnnen de don u b'a bɔ yan ka taa n'a ye ka bɔ yan ka taa n'a ye ka bɔ yan ka taa n'a ye dɔw fana b'a dilan ka na n'a ye munna anw t'an ta sogolo ten an yɛrɛ ka n'a bɔra a bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ fɛn min ye an k'o kɛ minɛn dɔ dilan yɛrɛ fɛ yan ka négocier sisan teliya la ok d'accord nin bɛ bɔ nka contrat fana na karisa ka usine filɛ o bɛ batterie lithium dilan yan an k'o ɲini o to yan nin baara ninnu sisan an bɛ k'an ɲɛsin o de ma
mais sɛnɛ minnu baaraw ni an bɛ se k'a ye k'a fɔ an bɛ se k'o sɛnɛfɛnw sɔrɔ yan nɔgɔya la teliya la k'o kɛ ka diɲɛ yɛrɛ balo ni diɲɛ bɛ se ka girin k'anw nɔfɛ minnu tɛna dugukolo tiɲɛ f'a bɛna dugukolo la ɲɛnɛmaya tuguni cɛw fana ka girin koyi ka girin dɛ mais e ka investissement dɔ fɔ ne ɲɛna ko miliyari 5 fo ka taa se miliyari 10 ko fo ka taa se miliyari 20 k'o donna sɛnɛ dɔ baarada sɛnɛkɛlaw yɛrɛ bɛ olu yɛrɛ bɛ yɛlɛ ɲini bolo kan nin waati in na mɔni baara don baganmara baara don c'est un peu de la technique là de misiw ɲɛ tununa la sisan n'i ye baara ɲininka ko nɔnɔ ko bɛ cogo di b'a fɔ ko samiya ma se ni samiya sera a b'a fɔ tugun ko misiw ko o nɔnɔ birili tɛ se ka kɛ ko parce que ko misiw bɛ sɛnɛ la bari an bɛ misi minnu ye ninnu sɛnɛkɛ misiw b'a dama ninnu kɔni ye misiw de ye minnu nɔnɔ kan ka bɔ minnu nɔnɔ kan ka min donc sisan kabini ne ye filamuso ye a bɛ nɔnɔmugu daji k'o di misidenni ma ne ko ya Allah e ko an tɔ min tɛ fila an k'an sen bɔ a la quoi nɔnɔ min kan ka interdit Mali la wa filamuso de bɛ nɔnɔmugu fɛnɛ n'i y'o sɛbɛn kalan a bɛ f'o ma ko ça c'est à base végétale c'est que o bɔra yiri dɔ de fɛnɛ na donc lagaramugu don sa wa yirimugu de don sa wa ala de kɔni b'a dɔn nin ko in kɔni bɛ cogo min na mais fila kɔni kelen ka nɔnɔmugu daji ka misidenni balo o la kɔni Allah subhanallah am yɛrɛ ti dimi k'a fɔ k'i bɛna ni 1 litre hali n'a ma ca non dimi ko tɛ o tu sais i b'a dɔn ko politique de b'a kɛ c'est pourquoi a bɛ fɔ bɛɛ ɲɛna jamana waɲan jamana maracogo bɛɛ k'a k'i kunkɔrɔ ko ye bawo n'i m'a k'i kunkɔrɔ ko ye quoi don dɔ i b'i yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛ dɔ kan e tɛ se ka ɲɛfɔli kɛ kɛnɛ min na quoi bi misitanya tɛ dɔw la dɛ mais n bɛ misi bila yɔrɔ jumɛn k'a mara c'est misiw mago bɛ kɛnɛ la bi nafolotanya tɛ dɔw la ka bagan mara kɛ dɛ mais politique jumɛn de b'an ka jamana kɔnɔ ka bagan mara yɛrɛ k'a don da la k'a don da la bi nafolotanya tɛ k'a fɔ n bɛ abattoir moderne sigi sen kan dɛ mais ni ne nana o yɛrɛ kɛ ne bɛ dɛmɛ sɔrɔ cogo di fanga yɔrɔ yaasa o baara ka kɛ lafiya yɛrɛ kɔnɔ jamana ka lafiya ne ka lafiya o bɛ se ka kɛ cogo di a politique de bɛ yen o de kama tarata tɛmɛnen n ka wale ma jɔ jamukan na n ko an ka da la ko babolo kelen o ka kusa usine ba kelen usine ba kelen c'est o dalu ye usine bɛ tiɲɛni de kɛ koyi ba ka tiɲɛni na ye jumɛn ye bawo n'i ko k'i bɛ usine ba kelen dayɛlɛ i bɛna mun ni mun de usine dayɛlɛ a bɛ se ka kɛ jɛgɛ dilan n'o ye ka jɛgɛ tobi ka ban mi sardine ye o usine tɛ a tɛ sɔrɔ ba de kɔnɔ a bɛ sɔrɔ ba de kɔnɔ dɔw tɛ ka sanu bɔ ba kɔnɔ n'i bɛna usine dayɛlɛ an ka kɛ ko i bɛna kɛ usine min bɛ tali kɛ balo bayɛlɛmafɛnw na balo c'est à dire que balo sɛnɛni c'est à dire que a sɛnɛfɛnw ni a bɛ taa filɛ kɔnɔ intrant awɔ c'est à dire que i bɛ fɛn minnu a nɔgɔ a balo bɔrɔw walima a wɔrɔ ni fɛnw mais ni ba t'i bolo walima ni ji t'i bolo o sɛnɛ bɛ kɛ cogo di mɔgɔ caman bɛ pomme de terre chou-pomme carottes an bɛ ka yiriden caman dun bi an ka du kɔnɔ
Ni ye caman ɲininka u bolo k'a bɛ ka bɔ région kɔnɔ ka na de ya Bamakɔ yan Babolo a tɔni min bɛ maa dɔ bɛ k'u débrouiller Babolo kɔnɔna ni bi cɛ yɔrɔ min wele ko Namasadanga o Namasadanga kɔ o kɔfɛla in Namasadanga kɔfɛla ka taa ba kɔnɔna na mɔgɔw bɛ bɔ région kɔnɔ ka na siɲɛ minnu bolo ye mais yɔrɔ bɛɛ bɛ ka geren ba bɛna geren sisan robinet hakɛ min b'an fɛ yan a tɛ ka ji ta ba de la usine dɔ fɔ ɲɛna ko min bɛ se k'i jɔ n'o bɛ ji ye usine dɔ fɔ ye i bɛna o ye ka taa Kona Mopti maraw kɔnɔ ka taa Gawo maraw kɔnɔ ka taa Tombouctou maraw kɔnɔ i bɛna ye ba bɛ kɛ n'a fɔ usine de quoi ka sababu kɛ ale de bɛ ji walankata ka taa don an tun bɛ Grand Moulin o tun bɛ bleu n'o ye alikama ye o min ladan a bɛ sɛnɛ ni baji de ye mais mun taara kɛ Tombouctou parce que kɛnɛ bɛ yen wa ji bɛ se ka sɔrɔ Tombouctou ka ɲa ka bɔ ba kɔnɔ ka baara kɛ donc i bɛ se ka usine 1000 fɔ a usine 1000 ka matière première bɛ se ka bɔ ba de kɔnɔ ba de kɔnɔ quoi bɛ baara kɛ fɛn min na ba de y'a sababu ye donc Babolo min b'anw bolo c'est à dire an tɛ k'o filɛ sɔrɔ fɛn yɛrɛ richesse yɛrɛ de b'an bolo voilà mais o tɛ sɔrɔ fɛn yɛrɛ o tɛ foyi ye fo a tellement k'a dɔnnen tɛ ko sɔrɔ fɛn tɛ fo a bɛ girin a tɛ mɔgɔ tɔɔrɔ collectif sigira ko collectif Sauver Falémé Kayi Mara kɔnɔ collectif cira ka ba kari ka bɔ yen ka ba tunu sanubɔlaw ye ba tunu ba yelen do ko ba tɛ sɔrɔ fɛn ko sanu de ye sɔrɔ fɛn sisan jate jumɛn bɛ malidenw bolo Mali fanga bolo k'a dɔn san kɔnɔ sɔrɔ jumɛn bɛ sɔrɔ ka bɔ ba kɔnɔ cɛncɛn bɔli la bɛlɛ bɔli la sɔrɔ joli de bɛ sɔrɔ a bɛ joli de sɔrɔ usine jumɛn bɛ Mali kɔnɔ yan k'o bɛ se ka o fɛn bɔ k'an ka nin so ninnu jɔ ka d'a ma i bɛ se ka usine joli jɔ pour que o ko baara kɛ o usine tɛ yen hali ni usine 1,000,000 jɔ usine foyi tɛ se k'o cɛncɛn dilan ka d'a ma ba de b'a dilan ba de b'a dilan usine foyi tɛ diɲɛ dugukolo kɔ kan ko min bɛ se ka na cɛncɛn dilan ka d'a ma nin bɛɛ ye ba nafa minnu b'a la nafa min b'a la o b'an bolo ten fu an bɛ k'o geren ten o entretien yɛrɛ tɛ kɛ a tɛ lakana yɛrɛ o usine fɛnɛ u bɛ nɔgɔ de bɔ a nɔgɔ bɛ bila min o ta Konebugu usine nɔgɔw lajɛ u bɛ ka halaki yen cogo min na sisan o dun ye bana fana sun ye o fana ye bana sun ye donc an bɛ fɛ ka mun de kɛ mais pourquoi i tɛ nin mɛn ka caya an ka kɛnɛw kan parce que dɔ wɛrɛ tɛ o jamanadenw ka ɲɛɲini ma s'a ma de an haminako de tɛ faso in ko ye an bɛ boli fu de kɔ an tɛ boli an yɛrɛ ka lafiya kɔ quoi a ko ne quoi n'i kɛra ɲininikɛla ye n'i kɛra mɔgɔ ye k'i bɛ hami ni jamana ye i bɛ sɛgɛn yɛrɛ bɛ ka nin bɛɛ min fɔ nin ye i bɛ taa don dugu kɔnɔ sisan i bɛ maa sigi 100 sara la i b'u ɲininka ko jamana ko pour que an ka bɔ nɔgɔ la k'an ka se ka mun kɛ i bɛ taa sɔrɔ 90 n'a kunkanfɛn bɛɛ b'a fɛ ko fɔ an ka na ni usine ye ko fɔ an ka pays industrialisé. Oui, parce que au lieu de don an kuma yan tuma min na an kan ka ɲɛsin sɛnɛw ni baganmaraw ni fɛnw yiriwali ma u nana dɔrɔn informatique.
oh sisan bɛɛ informatisera a kɔfile ye jumɛn hali kosara min ni u bɛ minɛnɔgɔ ko kɛ so kɔnɔ n'u bɛ wele ko baarakɛden komi an tɔ ye fukɛlaw ye o de kama n ka mɔgɔ kana a fɔ karisa ka bogotigini ou bien karisa ka nin ou bien karisa ka nin kɛra ka di an de bɛ bɔ 6 heures du matin fɛ ka segin ka na 12 heures du matin fɛ ni min ti dɔw la minɛnɔgɔ ko ye baarakɛden ye tuma an tɔ ye jumɛn de ye fo fɛnɛ bɛ malow fɔli la e ka kafiri na ɲɛma a se ka o mana yɛrɛ k'a fɔ ma ko baarakɛden ma an tɔ ye jumɛn tiɲɛ yɛrɛ la an fana caman baara la maa wɛrɛw bolo bon tu vois un peu finalement e b'a dɔn ko anw ni jamana in quoi e b'a dɔn ko tiɲɛ nin bɛɛ bana de ye minnu kan ka furakɛ quoi min bɛ ka wele baarakɛden o bɛ ka maloya baarakɛdenya la an minnu yɛrɛ ka baara dagosi ka bon n'ale ta ye anw tɛ wele ko baaraden kɛra baara ye a kɛra baara ye c'est pour que kana to k'a f'i ka so kɔnɔ ko baaraden de ayi baarakɛ tɛ cogo baaraden cogo jumɛn o karisa ka baarakɛla donc karisa tɛ baara la donc a fɔ ko karisa ka bogotigini a b'a bɔ walima i k'a tigi yɛrɛ tɔgɔ jɛ a b'a tɔgɔ jɛ fɔ c'est fɔ ne ka du kɔnɔ ko baarakɛla dɛ baarakɛla cogo di e kuma an tɔ ta ye jumɛn donc imagine u b'anw denw na mɔ d'abord ni maloya ye fɔlɔ ka ɲɛsin baara yɛrɛ ma sans même se rendre compte o de kama oui o de kama u bɛna fɔli min kɛ ko fo usines kana l'industrialisation c'est bon mais n ko o fɛnɛ n'i y'a ta k'a lajɛ Modibo ka wagati usines lajɛ ma usines lajɛ dɛ tulu kɔɔriw c'est-à-dire que a bɛ to filen kɔnɔ assiette ou bien oui c'est-à-dire k'i b'a jateminɛ safinɛw fura c'est-à-dire k'i b'a jateminɛ olu fɛn ninnu mais i b'o ye a usine ka dɔgɔn ko an tun b'a miiri k'a fɔ ko min sigilen don ko dugu an bɛ min wele ko dugujɔ nafolo bɔli mais mun de la c'est parce que usine minnu bɛ na a dabɔ kun ye ka sɛnɛkɛla ka sɛnɛ yiriwa a dabɔ kun ye ka baganmarala ka baganmara yiriwa a dabɔ kun ye ka mɔnikɛla ka mɔni yiriwa anw ka jamana bɛ o de ba kan ninnu bɛna a dafa di mais usine minnu kan ka dafali kɛ n'olu de bila ɲɛfɛ i b'a ye a bɛ n'a fɔ an ka sɔrɔ o bɛ kɛ i n'a fɔ sanfɛ sɔrɔ quoi duguma sɔrɔ bɛ bɔ a la quoi n'i ye Kulukoro usine ta fɛn minnu tun bɛ bɔ a kɔnɔ fili bɛ bɔ a kɔnɔ safinɛ bɛ bɔ a kɔnɔ baganmara dumuni bɛ bɔ a kɔnɔ i b'a ye o fɛn ninnu b'a to nin bɛɛ bɛ nɔgɔya an de b'a dun a bɛ dilan wɛrɛ fɛ aw yɛrɛ bɛ tila ka sa wɛrɛ n'a tɔ min tora a bɛ se ka to ka jago donc politique de consommer malien Mali bɛ min bɔ a bolo o la sɛnɛkɛla bɛ ka kɔɔri min sɛnɛ o dɔw yɛrɛ bɛ dilan anw fɛ yan o dilanyɔrɔw olu sigilen don o b'a to min kan ka se ka bɔ ka taa feere diɲɛ ma o musaka o bɛna dafali kɛ mais n'o tɛ dɔw yɛrɛ bɛ feere anw fɛ yan o musaka bɛ se ka sɔrɔ teliya la wa an yɛrɛ sago la ka se ka ko dɔ sigi sen kan donc sɛnɛkɛla ka baara ti jɔ ko fo kɔɔri wari kana ouais santa kɔni fo kɔfɛ bon maintenant ne ye ɲininkali kɛ an ni farajɛw jɛ cakɛdaba minnu bɛ sen na olu bɛ ka dayɛlɛ mais minnu yɛrɛ Mali ta ye olu bɛ dakun jumɛn kan bi dakun jumɛn na munna an ye kɛlɛ kɛ ko UCUMA ka dayɛlɛ fo bi UCUMA ma dayɛlɛ itima ko o bɛ cogo di ba taxi ko bɛ cogo di koma taxi ko bɛ cogo di UNPP ko bɛ cogo di régie de chemin de fer ko bɛ cogo di ni maa min ye voyage kɛ chemin de fer la e ka jateminɛ kɛ
chemin de fer datugu kunba i b'a dɔn wa ko ka terrain voyageur jɔ ka na ni terrain ye min bɛ taa ni farakuru de ye Dakar. Farakuru mun ta ko farakuru la yan n ta kɛ nɛgɛ Dakar kɛ a ko tun bɛ Mali ni Dakar de cɛ sisan an b'a yɛrɛ ɲininka o fɛnɛ projet jɔra de wa walima o ma jɔ de mun ye terrain jɔ sisan terrain ta ni mɔgɔ ye bilen a dabɔra ko terrain ka taa ni farakuru min ye o n'a ka don ni marchandise min ye an y'o to si la bilen a ko ne quoi donc an bolo an tɛgɛ fila kora wa bɛɛ la a tɛgɛ fila kora ka bɔ a bɛɛ la pewu a tɛ taa ni mɔgɔ ye a tɛ na ni marchandise a tɛ taa ni fara ye maintenant le développement local mɔgɔ minnu tun bɛ baara sɔrɔ terrain sira boli yɛrɛ kan terrain ko ni fɛnw kan o ko bɛ cogo di sisan dugu terrain datuguli ka sababu ka dugu hakɛ min wuli ala de b'a dɔn o jɔra sisan a yelen don ko Kayi sira tuma min na an wulila ko Kayi sira ka da u ko o ma ko tile la ko Kayi sira bɛ na ni miliyari 2 n'a kunkanfɛn de ye usine jumɛn bɛ se k'o sɔrɔ par jour don o don Kayi sira miliyari 2 n'a kunkanfɛn usine jumɛn bɛ se k'a sɔrɔ par jour ti bantara ko o la fɔ ko a bɛ bɛn o de ma bon o sira labilalen don Mamadi yɛrɛ bɛ yan nɔ ko a ka foli f'i ye ale yɛrɛ kamalen jalaki dɔn a ko a nalen don min na an wele a ko n sera yan bi tile 2 kɔfɛ an wele a kun kan ka na radio la ko non k'a fari man d'a la k'a bɛ ka fura ta sira gosi mobili kɔnɔ kariw bɛ ka fɛn kan sisan an bɛna mun jateminɛ kule kɛra sanu a bɛna k'an ta ye sanu bɛ tɔn d'accord sanu baarakɛla ko ko minnu bɛ sanu bɔ a ɲɛ 40 ma k'a sariyaw bɛɛ dafa e tɛ ɲɛ sɔrɔ sanuko la Mali la yan minnu b'a don mafia kɔnɔ k'a bɔ dɔrɔn direct jamana ka foyi t'a la Dubaï ka taa raffiner olu de ta ye nafolo sanuko la bi maintenant an kɛlen don ka ɲɛsin sanuko min ma o ye sɔrɔbatigiw bɛna u ka torokobaw sigi ka sanu min bɔ an fɛ yan mais n'i ye damada sanu ta k'a jateminɛ maa si ka sɔrɔba t'o kan quoi munna jamana tɛ o bɔli jamana kɔnɔ k'o contrôler pour que a ka se k'a ka hakɛw sɔrɔ o fɛ mais k'o fɛnɛ ye jate ye o fɛnɛ tilalen don an na o sanu fɛnɛ k'a fɔra ko ni mɔgɔ min t'a ko i fɛ yen k'e ti bɛrɛ sɔrɔ a la a kolen anw fɛ yen mun bɛ k'o balan bi e ne filɛ ka ni baro min kɛ a dun cakɛda dɔ bi cakɛ fila yɛrɛ e ne filɛ ka ni baro min kɛ nin tɛ maa si ka sokɔnɔ baro ye dɛ nin ye fɛn mun kelen kelen bɛ se ka fɛn ɲa Mali ye bi n'an bɛ wuyangili ba kan an kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ o ko de filɛ nin ye an dama don kiriko la Sibi n'an taara teliya la Libi binnen de kɔfɛ o mana taa don Mali la Libi binnen kɔfɛ o mana taa don Sahel la mais yanni o bɛ Libi bin u ma tɛmɛ Tunisia ka tila ka tɛmɛ Égypte sisan o bɛ Syrie binna sisan bɛɛ bɛ n'i jɔyɔrɔ filɛ sisan tugun Libi o ye Libi ci cogo di Moyen-Orient kɔnɔ o kɛlen don ka minnu dilan k'olu kɛ papalikɛlaw ye n'o ye les terroristes du Moyen-Orient u y'o de cɛ ka taa Libi ci sisan u bɛ ka lamaga kɛ tugun k'olu mɔgɔ kelen kɔkɔrɔ don yaasa k'u ɲɛsin hali bi Sahel ma Russie i b'a dɔn Russie ka kɛlɛ Ukraine sibi dɔw tun y'a ta an ka journalistes dɔw y'a ta an ka videomanw dɔw y'a ta ka kumaw kɛ ka kumaw caya
si bi Ukraine kɛlɛ caman sinsin a kan. Ya kuma bɛ n da ka caya.